mena kabako histoire de fois hali 600 musokoroba masa wallahi hali 600 ni en connecté juma be vocal ci maka do kenya musokoroba nyuma tuma do ni fu ko kera kabako ibe sigi musokoroba ko ka baro ke be kabako me wa kabako bala musokoroba ma histoire la kada yere halala ko nde la kap may fo akale kumbe so do kono luanse la na ta chekoroba na do morika do mo so kelen kono luanse la morika to luanse la morika na do mi ko ni morika e be dala la me ta do mi kabako do e be dala la tu anana o so inta abe muso ku la ja kono ki wono muso benana kare kono muso sigidala muso bɛɛ b'a fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔw bɛ mobili ta quartier ni quartier u bɛ na a bɛ filɛli k'u ye a bɛ baara kɛ ka d'u ma ale bɛ so kɔnɔ ale ma sɛgɛ fila la mais comme a cɛganalama don ale bɛ dumuni d'a ma ne ko ne ba n t'a dɔn de n tɔ hali tun tɛ dumuni di nin ma mais comme mɔgɔ ɲuman tɛ tiɲɛ ale mana dumuni bɔ ale bɛ dumuni d'a ma a kɔni bɛ moriya baara la a bɛ sɛ faga la a bɛ ko bɛɛ la a k'ale bɛ dumuni dɔɔni bɔ ka d'a ma a bɛ to k'a fɔ a ka baarakɛla ye taa karisa ka so furan n'a bɔra kɛnɛ ma ale b'a fɔ a k'a taa ka so furan a b'a ka so furan k'a jɔsi o morikɛ nana fɛn bɛɛ sɔrɔ morikɛ bɛ na sigi donc morikɛ y'a fɔ ale ye ko karisa ko n bɛ sigi nin don i ni ce i ye bonya min kɛ n ye a ko mɛ n b'i ɲininka o hami t'e la k'ale y'i ɲɛ wuli k'a lajɛ k'i ta ka dɔgɔ ne ka ko la ko ala bɛ ne ta ɲɛnabɔ ale y'a lajɛ dɔrɔn kaba ko k'o kuma o hami t'e la kabi nana muso bɛɛ bɛ don yan i ɲɛ bɛ muso bɛɛ la n bɛ k'a dilan ka d'u ma o kuma hami t'e la k'e kun ka dɔgɔ ne ta la ko ala bɛ ne ta ɲɛnabɔ i ka ala k'o de bɛ ne ta ɲɛnabɔ k'i kun ka dɔgɔ ne ta la ala ye nin kɛ kabako de ye ka jigin morikɛ dusukun kan fa jɔlen bɛ yɛrɛ yɛrɛ a ko k'i b'a k'i kɔn k'a la a y'i jɔ sɔɔni k'a ye ɲɛ kɔrɔta k'a la k'a ko karisa k'i ta in de ye tiɲɛ ye k'i ta ye tiɲɛ ye a k'i ye min fɔ walahi tan don ala de bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ a ko nka n bɛna dalu kelen d'i ma hali i salen kɔfɛ hali i su dalen kabako kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ɲɛna a tɛ kɛ ɲɛna ala bɛna kabako k'i ni denw ye a k'o ti dɔwɛrɛ de a k'o ye sufɛ seli ye a ko n balimamuso n bɛ sufɛ seli d'i ma ne tɛ se k'e ta ɲɛnabɔ mais e tigi min b'i ta ɲɛnabɔ o nana ni sira min ye n b'o f'i ye a ko su dugu tila a ko n balimamuso kana su bɛ kɛ sunɔgɔ la a ko muso o muso bɛ fɛ i ka réussir i denw ka réussir i tɛ su bɛ kɛ sunɔgɔ la morikɛ kumakan filɛ dɛ n balimamuso e tɛ b'u da la sa ne kanubaga i tɛ b'u da la ne lajɛbaga i tɛ b'u da la wa ne den fila a y'aw si k'a kana tɛmɛ ninnu ka da fɛ hali u bɛ tɛmɛ sira min fɛ an n'u kana bɛn a ko n bɛna fɛn dɔ f'i ye dunnaw kan i cɛ bɛ taa lahara i kanu b'a dusukun na hali n'i sara i kanu b'i cɛ dusukun na wa ala bɛ kabako k'i denw ye sufɛ seli a ko musokɔrɔba ma ko jɔko fila a ko n'i ye jɔko fila kɛ n'i tilala astaghfirullah jɔko 100 allahumma salli n ko jɔko 100 astaghfirullah kɔlɔsi ɲɛ 100 astaghfirullah siɲɛ 100 allahumma salli siɲɛ 100 la ilaha illallah siɲɛ 100 ko n'i tilala i bolo kɔrɔta i ka ala barikada ala barika dalen kɔfɛ i bolo jan n'i ye ala fo ka ala tana fɔ ala e min ye ala kira kisi nɛɛma b'a ye a n'an ba Khadija ala ka jɛn b'a ma e min y'u kanu n'u hinɛ don ɲɔgɔn na k'u sɔn den barikalenw na k'u sɔn den jidilenw na n balimamuso a ye nin fosi aw kunkolo kɔnɔ nin ye tɔɔrɔ fata a ye wallahi n'i ye nin jarabi su dibi la ala b'i laminɛ n cɛ tɛ n fɛ n cɛ tɛ n fɛ n cɛ ye n tɔɔrɔ heyi ala wele sa
ale de bɛ tɔɔrɔ b'i kan ala wele sa ka cɛ to san 5 a tɛ du kan n bɛna s'a ma sisan ka don ka direct a n'a ka saki b'a kun jigilen sufɛ ala wele diɲɛ bɛɛ ko cɛ min tɛ k'i fɛ dugukolo kan o k'i kanu k'i kɛ aliman drapeau ye k'i yira diɲɛ bɛɛ la ne de kun ko n t'a fɛ n b'a fɛ ni n yɛrɛ ni ye bi sufɛ seli mori bɛ se k'o kɛ ye a dɔw yɛrɛ mana taa ko morikɛ an m'a ye an m'u musow ye a bɛɛ jɛmanba ɲumanba walimusow mugutilen ni fɛn fɛn mana taa ko duwawu kɛ ɲɛ a bɛ n'a ɲɛbɔr'i fɛ a sugu ye kabako jigin kan mun y'i se mɔgɔ dɔw de bolo b'u da kɔrɔ mami k'an bɛ bɔ nin ko in kɔnɔ cogo di ne bɛ bɔ doma ka musoya la cogo di n t'i sigi patɔrɔn da la sufɛ sababu jugu min y'i se dɛ i bɛ bɔ ala bɛ na kabako lamaga i bɛ bɔ ko tiɲɛna ka ban n k'a ɲɛcogo bɛ faama de bolo ala e ni an fa dama a n'an ba wada u kanu don ɲɔgɔn dusukun na ni ka se k'u sɔn denba kalo na k'u sɔn den jidilenw na e min ye alakira a n'an ba Khadija kisi ni nɛɛma bɛ cɛba in ye e min y'u kanu don ɲɔgɔn dusukun na ni ka se k'u sɔn denba kalo na k'u sɔn den jidilenw na ala e min ye Fatima ni Ali e min y'u kanu don ɲɔgɔn dusukun na ni ka se k'u sɔn denba kalo na k'u sɔn den jidilenw na ala ne b'i deli se tɛ n ye dabali tɛ n ye jigi tɛ n'a ye ala kɔ ni cɛ kanu don ɲɔgɔn dusukun na n'i ka se i kan sɔn denba kamaw la i k'a ɲɔgɔn nɔgɔya silamɛmuso ni silamɛcɛ bɛɛ ye a jarabi sa Atakbir! Atakbir! Atakbir!